Merci de nous regarder sur Joliba TV News. Nous vous souhaitons la bienvenue dans votre émission du Le Débat du soir de ce vendredi 14 juillet 2023. Mesdames et messieurs, merci donc de votre constante fidélité renouvelée à nos programmes. Vous savez, les vendredis, c'est la libre antenne. Nous n'avons pas de thématique à vous proposer. Vous avez donc le choix de nous appeler au 65 65 50 50 ou tout simplement aller sur la page Facebook de Joliba TV ou de Joliba FM, laisser un commentaire que nous nous ferons le plaisir de lire. Comme vous savez, cette émission, c'est le deux langues, le français et le bamanankan. Joliba Flel Bagana la Melikala, Malikono ani Malikokan, Ami Aufuni ngo barkada ka fana ko bedanga ka bina ko jam ngamandi angom mako di afo kuma folo ko sera soro o aywa nga juri jam fake. Ami aw bladjele fo ka benin bi juma dunya yeno bena juillet kalo kletan ani nani samba flani mugan ani saba ambe ala fo ni nga barkada ka soli kiranyum mbay kan ala kira muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka fulini tanoni di anga dinati ka sababu manu talike amfani amba kan ani amfani amba bonyo kon bladjele kuma folo ko isra soni wakati na nous la bonsoir. Bonsoir Ibrahima. Oui jagarja Naam. abtou me kalabangura kawdum Basiro bashite bismillah jagarja anglo bila mais di won ma ci def bola. yo fullam ne La émission que Moussa et Ami Grandi. OK Mamu fela di bo santé tan ici. bashite Kuma di mai. awo Aga no di bala ala ga bala. amina rabbi jagarja Mana tangi alka mo ko ngala na tuma je am fe woni mana na ko la mi ga. assez ala jagarja Voilà. Kuma ne ga pat dore ga ne. Pen memory ak de ma famille pen memory ak exécution balia. peine de mort exécution balia Oui, moi c'est mon est-ce que peine de mort ba nga sharia sungono wa Kuma na sharia suno atika walia. e refe munatiga la walia Sharia do no cluban. Abanga sharia suno atila walia la. kadamu nga e refe atila walia kadamu niga So, amu ci bodi from what? Sino angi bala très bien pana tatlela. Pana ko kala mu pende mo application ko kala magna no exécuter. Awa ay am ben tan ko tro ko ke mali fash ma de Panama. OK Mais actuellement on a une série de tueries là. Comment on a fait la néo? donc e refe fagali fraye fagali lege Fagali pour fagali na tangi ya da ba kama. Jamiam so ne ko ne apure la kana na ne la. Na mine fa da ngo fela ga tiri mana ga mana ka mine ka ale fa na ne ko ni mo ale fa ale ni ne o ko mo kuma ke wona ka fu ne ko be mali ona. C'est-à-dire qu'on vous écoute pour la cancer. d'accord Par le fa ala ni fa go ne jeri bona la. bashite Avec digila ni alcool kera la avec jenna be kenya. oui tiens Ni o ma anté la fête mané on. bashite Vraiment. C'est ça quoi. d'accord jagarja ambire fu ni barkada ka kalabangura asi belajele fu dante fulumna nga jurusra alsa bi woro ni duru bi woro an duru bi duru ma wara be noni wakatina anla bonsoir Assalamu alaikum. wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ala kabu wani mako buba kante Traoré. aba kuri basila ne fa demba dum Quand il est le kuna. entre mondo Ameko. ajaranye Kalamangala beko. basite buba bi aketo ki yalla mele granda to Il en a quoi? Pardon. Maga na kan mulumni. oui retour bade bala Donc il faut ajaranye ka ndenge ko kuma la ta da to ay ku to ter ba ga téléphone na aka temu gay ku ba kuma kay jagarja ya fa na be buder de dala. OK allô Bouba est parti. D'accord. Ambe Bouba kante fo ni fokatina dante fo limna ne anyale fo mara musalwa fo ni nga koda wulare ami lare fo ko ma rebe non la bonsoir. OK. Allô. Allô. Allô Anula. D'accord, OK. Alsa mitanye fe Youssouf Sangare flake mishin tan ale mutigali non kene planche di mokoma. Kuma rebi no anula. Allô?
ok ko fana kan ga juru sira jamfa ke ambe Abdoulaye Mega foni wakati na soxlendo ana bollo salo be lajale fe kan re to mo fo Umar Dañoku amba fele fo dante fulmina nega juru bi worani duru bi woro an duru bi duru munu me ko kan ga juru sira ko folendo kuma wara be no wakati na anu la bonsoir frère Omar yata say Ousmane seba boko ko di baste sego ko la koni kene se ga ala ka mira amin amin ya rabbi ala ko do mine ala ka ga batu kilo mira allahumma amin ya rabbi ala ko do be lajale mine ne fa ala ka ben amin amin ya rabbi mana ala ka ni bati ala kan ta ala ka re allahumma amin ya rabbi ya mo le ba ga ni ga ko do la kana yini nga ma re mari abu se ka so neka se ka amuko basite enklo bila na jabi mbulo mbi jabi ne fa wa ko fendo na nga dem ka tiene concours constitutionnel les 9 sages effectivement ala ka ni be ka wat la ko muso lo kanga ka kera manga election ko be manasa koni mana bole wo mo ko ndo re tigi awo ni ma tigi ma bara ko ke ko na kera conscience ko ni constitution fale ni bo halo were o ma o baraw be sena hal sanga ma ban folo wala nga kuma bole kango awo ulu na kono na fora referendum yere kele ka blabila e kele ka jabi de ka ta do ke duma awo ulu na se ka kuma ka ni uno o kuma ni meri na meri ka ta ko ke na ke les régions là quand les régions sont opérationnelles dans le paramètre ba awo bon na fora ulu ani te na fora ulu ko bonyona min doron uma se ka nyana ba hali be est ce manga na démission parce que se ka jaw ok mona wayra ka fuke kortolo na ko korore ay u kala démission de tout da bara law e to ko jimi ta say ngulu ka bara be talike sege sege ni jette binu le ka folo sege ni mu na ok mana o kera kalo dile ok mani ni a tugo set ku de bala awo kali sege de be hatu jamana yele da nyaga mi ka sege kala ta de kala tabu parce que ulu mu tara do se ka boy on les appelle les neftals awo wana fora sage oye boye dai mais ni sage na ka barake ka bara fora de bena yi mu no ko bonyo na hali do jaad ma ka ko mari d'accord mais wa démission ka boy donc RF na fatula bleu ko taka boy sake ko ka taka boy mo wara ka du nona aywa bashite parce que ñu ko ni mer kala tani de ka ta ñu sore abina bi ay zakata yo ha amu sene tan le fa bi digi mo wala wa bi mena mena mo binaye bashite tori sega do aywa ya ni da tiyela pour envie non ama sega jabi di mayo ma hadi nana na tek mer mi di ma para ko ta kama tiga tiga ta wat la ko tan be aga para ko ni non ko jati male ma ama to ke apara ko ko le message awo mais faut démissionner aywa bashite yeta say c'est-à-dire la sega ke mais est-ce que sharia wati jonjon duma ka fuku kanga ka resultat di ka benin du masina yes go foro yana ay wala jamate o jamabate o ni ri non parce que pour référendum c'est que wati de référendum kan bitu mu tan dinani anta tan bidaba awo ani ngani ni tan c'est télé non ça passe pas d'accord on a négatif de cœur yodi aywa bashite c'est un conseil de sage d'accord envers les sages akera sage ko lay les hommes vont les malheureux vérité absolue vraiment les hommes vont les malheureux ko sera gala kan ngay rewi sula bide alaga dawra jiralita c'est le verge Ousmane Yata Say ave Ousmane Yata Say foni sangani na foya no fo sengusi do ali balaza ka seko ko bla jele fo mama so no anani sangani na juliba jabrali so ni bollo so ni fm sura bla jeli nga ambi au fo dante fo bina comment rebi su dai la gado on la bonsoir Omar, bonsoir. Comment allez-vous l'homme fort Sisso? Je vais très bien, alhamdulillah. Ah Dieu merci, alhamdulillah. Nous aussi ça va, on est Machallah. bienvenue mon cher ami. Wandi fo ka auditeur bela jelen fo. Adjaranye. O ka donc mutan. Basité. Bon mais on peut pas répondre besoin créer une semaine. Ka répondre jumenga? Besoin créer que
Alpha Mar président Alpha Mar Konare Kula le dori ko la ani makita le tanji ma ko parce munekara ala be son excellence monsieur le président de la république Alpha Mar Konare ko ñame koronu be aga Kula bon mais ala ko ñaa ci la ñaa assisté barake ala ni Alpha Mar Konare oui parce que malheureusement là mo te kuma ko anye ka mo kalambali bu portuli Alpha Mar Konare nala le mani te exact la bien que le man sa ko para paquet no mali be maintenant allez nani pour que la fara to la yi direct ka da bon maintenant wa so ko tay embargo kelo du kadafila kadafi mo ko te para finire la kadafi ko be ko arabu de para non ok maintenant allez ba ka avion ta kata mo fo ni o ta dévier bien ko Alpha Mar Konare on te ka avion digi e ka Alpha ka free kala ni do ko malheureusement fa na kiana bol kum de parce que sharia tin institution tin anga institution be pour les compris l'armée ok on sont de pas d'accord. Malheureusement, il y a un peu de mandani, mais c'est la première fois qu'on faut parce que l'armée Diago a des prophètes en Adam. D'accord. Maintenant, à quel cas plus de 80 vasiques, c'est un banni, embargo banni, quand il y a discuté arabe chef bella, quand race noire magnifiée, quand Kabaga, Menama Tobe, que Afrique de Ménine. À quitter une prostitution, la pétrole de la qui est investissement, qui est infrastructure, le Urdola, à dire Baramika. Madame Rossi Maki. Oui, so. Alors, il y a un développement de vidéo. Donc, oui, so. So. Vous voyez, mais Alpha Pana, vous avez des dards à la vie. Il pana para ver que vous te faut comme la population nous fait marier à vous de voir région de qui vient avant moi. Voilà, donc il y a allé pendant une semaine, ça roule à quoi on de muta de garder les différences. Muta pendant une muta de petit. Ok. C'est-à-dire un gars bon clan là, un gars bon comme ça à qui veut quand même que général qui a un tar gaboyer Afrique centrale est-ce que vous voyez ça so général on va faire que tout le monde mérite dans le bourg. D'accord. Parce que traverser l'armée n'a pas le. Ok. Et So, oui. Allô, so. So. Oui, me fait un an à me donner. Ouais. C'est bien, il va me rappeler, ça c'est vraiment l'histoire, ça c'est le passé. Ouais. Voilà, c'est bien que Ambé fait un petit peu mais aujourd'hui, moi je pense que Alpha il a quitté le pouvoir il y a pratiquement. Parce que là, non. En fait, ça c'est pour moi, ça c'est des choses qui sont passées. Non mais ça, non mais. Voilà, bon, comment fait là, c'est important comment ni peut faire. C'est-à-dire nous Alpha Bora Fangala bi ni ya samga en clé. Voilà, est-ce que du fait que Kasege Alpha Kako kan bibina est-ce qu'il y a un babe malé on y bible est-ce qu'il y a un titanie fait donner? Bon, pour moi tout ça là c'est parce que tu avais la faut tirer ta en boulot ni tirer en boulot normalement on a beaucoup de il y a plein de confondus. Moi j'ai bien appelé capacité la halichi qui dit que moi magara mauta tum la yoroni kele kala ka adversaire biblique national ya ba nu de jamanat mais hali adversaire ni magara mauta tum la ou bien nekisi donc ni mo ka même si c'est 30 ans OK ni ma dire ka to tout monde ko kolon ko do comme ko ya qualité si la mettre ka penk après c'est mo institution d'accord ça c'est mo ya quelle institution OK jamana bona ni ma dire ka to tout monde pas ma aussi la mais ma pau chama bala a nyana ma chama isanga ni malami ni dakumu madame Tika de Douceau est venue à la forêt Monta à cause des jeunes. D'accord. Mais bon, maintenant nous allons mettre trop tard, mais c'est à la prochaine mois. D'accord. OK, oui, allô so. D'accord, ambe so fo ni sangani naka wala nyimando fo ya no fo asigiro la ka sigdala mo bela jel fo daga juru sra bi woroni duru bi woro anduru biduru ka ustad dukuri fo ni sangani na fo ya no fo français ka fo no ka be fo di adama traoré ni abdoulaye diallo ma ambe ustad dukuri fo na kadima bela jeli kuma restra so anke oui ibrahim tal
abutu ko men katika don ko di basteno wal fayde o kra hare bismillah ko bila amin kuma emi awo nebe na kuma ina ko yasta ya ko to amina awo ka ko sigo kono ka fo ko be ave jamana ngati ko be awo ma ko do hakil ton be jaman la ko be ka ko be re basite ay fulla mine tabale ami ko ede don kalo kele abi ngake kalo kele election kera awo 18 min be na sisa bi antele 15 wa okay bi amele 15 mais hali bi jabi na seka bo bi le 14 de 14 awo wala ken to man ya tuguni o atoma jamble Ibrahim angata don doni awo to ni ata la ye hali bi jabi ma seka bo ama delika kere Ami ke kalo kile hali bi jabi ma seka bo donc est-ce que Ibrahim est-ce que du fait que il toma bo est-ce que wayra ka foko fendo be munti mo manga bo mun kala mo be ko jmene be no ne ko ne bolo ute bara la doron ne o de mi ute bara la de ute barad la ere bolo tabaka dara jabi senki la de yo no ina ko yato ya wa ko men an son ammato awo ko doron de be candidat chamante koy te ni candidat ko kaja ci amba jate ko karse ya ni soro yanse mais ya se jaati doron awo ya nu yuye no doron kalo kere ulu man saka tenge folo ko ulu ko ko te barala d'accord o ko fe ina ko asarnement politique ni be fe uga davila ina ko mogo do ka wele ka soro pendo kere ka teme ulu ba don fe te ke ka tila ka mogo wele o kama ona fa tinna ko awo ina ko jeglu munum be ina ko force civile ni munum wele ko ngaro ko ulu be mi teru sudeni awo o jeglu to ko wala na ko ulu de ka mogo wele ka ulu bolo ko be ka tarajon de speni me o be ka tarajon churoni misale ya ina ko bakile ni tapo munu wele do sila awo ina fate ni wele dina ulu ere ba don ko inde ke ko diki ko inde ni wele doron de ke jama sababu mo ga ni goro ko okay mogo tulo bala mogo ga wari buna de go be jama de jonga jama de mo ga ni ko su la obe tani ni wele su ke folki kama okay ulu ba ko be tarajon speni ga tarajon sitini ba ko teo ulu be tarajon churonga ta fe na fate na ko ali tarajon mo ga kangar daw u kan ko su da la d'accord voilà merci ami fo Ibrahim talki warkada ka katika obla jelifu nanu nakati ami tu no nga chorba siru trawde ambe afo isa nyari fana mi fo katika ofino kuma orebe no anula bonsoir allô wa alaykum salam okay kita jaranya okay wasolo to ka telefo okay we full labne badala telefo okay tabula bashite trawle ama damne anta tiri tiri ngam malikiri la malikiri yawo anga tiri yala amle fina jamana mara ami ni ko bi jamana bara la trawle dana sayna amano o ti plena fenye o ti mo ganye na ko okay ne se de ko tama bi jamana no awo o do ko kala mo do bi nyona wati na mo ko kala ma yarno ne mo ko ti da ma kan bela awo da juju yara ba do ne se de ma bi se de ma bi ma na ka mo ma juju kan go do bodo be no kana fu ba yi ba ka tab mo ko da ma do na na ko da ma ko sabali refe ji la kaw ye muneke no manye ko anya ba me na ko flaga da kra mala apma ko isa awo ko ye anya me ku e patru wele ku mo da ra ku ya wele ku ale ta ko me ta ko wele ko ko ta ko ba ta ko ma wele anya ko fun probe uyu wele kadamu nga uye munke uye mufo wele la idara klela awo dala jele baro ta ko ke gorma mo ba fo ministry ko go idara ne patru ne kala la donc ta ko ni patru no ga jabe minke awo patru do ko ta ko mo ta ko re do ko patru
o kɛlɛ kɛ kuma ko dɔ sera ko batigi ko tapo ye miliyari hakɛ dɔ dun élection dɔ la wa awɔ donc dɔ taalen don o ta k'o ka kɛlɛkɛbere ka taa filɛli don olu kama n'o kuma ye o de kuma bɛ sen na sa kɛ voilà olu wolo bon jɔsen tɛ kuma minnu yɛrɛ kɔnɔ ko mɔgɔw ka kɛlɛkɛ kuma ne bɛ dusukasi e ne dusukasi bon o caman bɛ yen Traoré n'i y'o sɛgɛsɛgɛ o tɛ tiɲɛ i b'a sɔrɔ tiɲɛ mais taa caman na quoi d'accord donc ne b'a fɔ Mali kiri jamana ka bon kulonkɛ ma o ka sabali baasi tɛ dɔ kɛra o don Arasa ka kiri kɛra don min parce que m'a sɔrɔ donc u taara u la ko a bɛ se ka minɛ n'o fana u y'a bila kaso la kiri jara a la mais u fana b'a kaso la d'accord Traoré an tɛ se ka min faamu kiriko la ni kuma kiri la faamu u b'a fɔ k'i ma k'i tɛ juge k'i bɛ kiriko ɲɛdɔn awɔ mais kiriko kɔni mana ɲɛfɔ bamanankan na n'a fɔ kɛra taabolo min na Traoré an ma kalan an bɛ juge mais hakili de b'a fɛ Traoré awɔ an ka mɔgɔ minɛ kun dɔ la ko nin tɛ mais kiri jara a la an b'a bila ka taa so ko kɛnɛ wɛrɛ b'a kama an ka taa n'an datugu o nɔgɔli bɛɛ o kama Traoré an ka ye n'an ka alaja ka kiri jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sinon kiri de bɛ se ka sani jɔlen filɛ nin Mali kɔnɔ yan a sababu ye sɔrɔ min ye d'accord donc an b'a min fɔ kiri k'a di a ka jɛ sinon jamanaden bɛɛ bɛ ka fiye ni kiri ye min bɛ fanga fɛ min tɛ fanga fɛ e bɛ ka fiye ni kiri ye Traoré d'accord donc engrais ko fana an bɛ wele bila engrais ko fana na mun de bɛ yen tuguni an muso ka engrais ko kuma fɔ Traoré mais an kɔni ka yɔrɔ la n'o ye Fana maraw ye alhamdulilayi engrais kɔni ye yɔrɔ caman sɔrɔ a baasi tɛ o ye hɛrɛ ye donc an b'o yɔrɔ bɛɛ fɔ ten n b'a fɔ Mali yɔrɔ bɛɛ parce que dɔw ma kule hali ko engrais ma s'u ma d'accord mais an ka yɔrɔ kɔni n'o ye Fana maraw ye an b'a fɔ alhamdulilayi kɔni engrais fili yɔrɔ caman sɔrɔ fo ka dɔw ka magasin a tɔ bɛ dɔw ka magasin kɔnɔ donc o b'a yɛrɛ k'a fɔ a ye labɔli kɛ baasi tɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana Ala ka basi Allahumma min rabi Keita Ala ka an bɛɛ kelen mɔ ya rabbi yamo bon Traoré yanni ka fɔ awɔ u ka sariya ta joona joona awɔ fagaliko la Mali fagali kɛlen don ɲɔgɔn faga kɛlen don marifatigɛ de ye bi n'an ko jadisiw bɛ an kan n'an ko sonbaw bɛ an kan donc jamanadenw yɛrɛ dama siran la Bamakɔ yan nɔ toujours b'a mɛn dɔ de ye muru don dɔ kɔnɔ sedu kulɔsi a ma nɔgɔya wallahi mais an y'a mɛn ko kamalennin minɛna donc an b'a fɔ k'i k'a jɔ a jɔyɔrɔ la o bɛɛ lajɛlen baasi tɛ nin bɛɛ ye kiri ma jɔ a jɔ Traoré sinon nin fagali ma se ka kɛ tugun ok Keita donc an b'a fɔ ka barika da a diyara n ye an bɛ yɛrɛ fo Keita Dante foli min na ka ɲamakɔrɔkaw bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la ni ka don Fana ka Fana bɛɛ lajɛlen fo ka taa wo dugu Fana kɛrɛfɛ dugu don ka foli di bɛɛ lajɛlen ma Dante foli min na ko maa wɛrɛ bɛ yen nɔ Anoula bonsoir allo asalaamaaleykum Buba salam aleykum wa rahmatullahi bisimila Keita effectivement ligne de kun tigɛra d'accord baasi tɛ donc n b'aw fo ok ka Bugula fo ani Vieux Sidibe ani Sékou Traoré u bɛɛ lajɛlen tulo b'i la nin wagati in na ne b'a fɛ ka n da don mun na wulada in na awɔ o ye CEDEAO ye lasigi mun kɛ tile fila in na ok comme quoi k'u ye Mali ka sanction wuli UEMOA ni olu ka CEDEAO wɛrɛ ye merci an b'u fo la baasi tɛ mais néanmoins u kelen bɛ ka mun fɔ k'u b'a fɛ ka force d'attente dɔ sigi sen kan pour que kana o ka ni MINUSMA taara o kɔni o ye ka bɔngɔmugu k'a ɲɛ de la parce que an tɛ se k'a faamu awɔ Nations Unies a diɲɛ jamana bɛɛ de y'o ye plus de 12 000 hommes awɔ olu bɛ yan plus de 10 ans 12 ans 13 ans olu ma se ka mun kɛ anw ka kɛlɛ la n'an ka mɔgɔw y'u labila awɔ k'a fɔ k'olu bɛ mɔgɔ lamanani wuli ka na k'a fɔ k'u bɛna anw sécuriser yan awɔ vraiment u ka sabali d'accord nin CEDEAO président ninnu u b'u yɛrɛ de ka fanga makarana u tɛ peuple makarana dɛ ayiwa baasi tɛ il faut voir k'u bɛ tribu dɔ de sigi ko anti-push awɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye minnu bɛ coup d'état kɛ olu la k'olu kɛlɛ anw ka jamana bɛ kɛlɛ la mɔgɔ min sara dan t'a la don o don an b'a mɛn Burukina ko mɔgɔ 10 sara mɔgɔ 20 sara mɔgɔ 40 sara awɔ CEDEAO président bɛ yen an ma kunkan mɛn o la Sénégal tout récemment il y a eu 13 morts Sénégal est un pays stable ok un pays de la démocratie Sénégal bɛ yen tun bɛ nin ka ci ni karamɔgɔw tun ma wuli k'i jɔ CEDEAO président bɛ guitare fɔ de la ɲɔgɔn ka dɔn kɛ an ɲɛ b'a la dɔ bɛ ka guitare fɔ dɔ bɛ ka dɔn kɛ ok
donc nous te ko peuple makarana de nous bugere de makarana bashite mais mu fodro anga troso amu fo ko do kuyi d'accord ka fo malien be nyana ni CEDEAO tara malien be yo ikawli ki jo e ka jamana vraiment mo ci tena jamana yi en place la nga wuli ka jo ere nala sona ni nous tara ambe jamana yi makarana la sona Allah ka sabati buwa donc bi fo ga do kiye ajaranye wala mo min rabbi yamo ni o kalfo la be kudaka aywa ko flede foto meni ba ko sali ma te vide ndi Musa terminé bele ava fo ka barkada ne rekram godo da foyti Musa tibidi la ambe la dili ci jani kanya ala ko kalfa ani Musa tibini la ne rekram godo aywa ambe aywa bela jeli fo ka bela jeli barkada ndiga juru alsa bi woroni duru biro anduru bidru on la bonsoir allô Mor Traoré oui Fuseni Traoré dema do ko basino est-ce que tu m'as là ko hera yalla kana bashike bismillah an kulo bila ay ko ka radio mo to ko baragalo bela jele to ajarani ko di dina batum wala ala ga batum asibi ala Fuseni ala go do mine ala barajim sakon ko allahumma min ya rabbi la ga na tapiye ala ko sibi alay Traoré yo kuma de na gala ko ara ko ka ide yo min de mami wodi oche amum tablo ne bla marade la marala angere ay yoro taman suro ka layni de angere mina yoro taman mi ga layni hada ko comme ni kori awo yo kori itari ni angere bor haga min gada kori be kalifle dugo oni bore bagle ni gada ka oni bore basare kata da daga kori itari haga senene ka ala kala ni dugo min bagle kata wa bro do e tena wulo la wala kene sheni soro o chama folo do e tena woro soro ne Traoré pen gele ma woro yoro mina o jume ni fanga e ma fo adala fo fanga ke suivi da tinga ni e bara contrôle anya ye semete di Sénégal je engrais la awo comment son bu bolo Sénégal o kan engrais haga min sura ne mo sura e bi obligé ta sanda ni donc haga min nga di o mani o bora bakle ni bora bakle ka ni ke mo woro kala yara ke nan di o jew awo o timena ba sura abi tiga du abi tiga boda be kuna donc e ka du kan nga bora tan sura ba sura bora wolo la bora wora bi de o don ta fa fe ga wori bi kuna da to ta sula awo donc gouvernement de esprit pour engrais créer ni haga ni ofra to e ka sura gouvernement ko engrais wa ta ko shi bon la mara la du do be du la mara la nani kara ke la Sénégal bulu de amana ko Fuseni on niveau Sénégal ko o wari do o la ko ke Sénégal sen ka ko gatla ko ire ko smaden ay dilman ko de donc ko lo de ñoo nakata oche ko gonna de politique ko ke Sénégal de me anyama awo ni ko mega drone Traoré balu ko ñu wali man ko jëmana ko oche ni ma ko jëne ni na santi ni o ni traffic da diluma ay jamana ni mo ko non ko kita akana ga ma fondala kili no na santanki ga so atrina woda dola na menye ko ba gen awo akasre isenen la belendo asib na wuli horo na isigi sede oche akana ga kuma munguni ni kuma dumani ne utale ko be kana jamana ji de do ko no wala kana jirande wuli sigida to ka okay abde gele de ala kan kisa galama e ba do ngere tinga hayni ni kila ate kuna go jamana wala tege malijo jamana ni obi iga denga jamana shitti ko jamana wala jamana jo jamana jeli wo jamana jo okay dure dili dure jore mais fak
ka sɔrɔ an fɛnɛ baara ta ni sɛbɛ an fɛnɛ baara a mɛn an yurugurugu dabila an ɲɔgɔn fɔɲɔgɔn dabila an ɲɔgɔn juguyaw dabila an ka baara ta sɛbɛ la an ka baara ta sɛbɛ la an ka baara ta sɛbɛ la basi tɛ Fuseni ni o tɛ foyi tɛ faso ka dajala Tarawele basi tɛ Dawrɛ Tarawele aba Fuseni Tarawele ka bɔ suguba kɔnɔ Bamakɔ kaw fɛ yen nɔ an bi a fo ka barikada fɛn fɛn kulo b'an na nin wagati n'u sɔgɔlona an na Bamakɔ suguba kɔnɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na nɛgɛjuru halisa 65 65 50 50 on la bonsoir. Bonsoir mon père. Oui, mon fils koni watu la bitu bien. Dembe dun. Alhamdulillah tonton batu bien. Ah, o kala hera ala kana bashiki la. Ifo. Ajara ni. Ya technicien ifo. Bela jelen kulo bila. Auditeur bela jelen. OK. Begi re kulo gono. OK. Mon père. Eta bi ka ko bi ka mu ka. Awo. Piriko yore tijo. Hein? Oui, piriko yore tijo la justice. La justice. Merci. OK. Mon père ne be indi ngaw. Mali kiriko be to da jme na maldo yere bolo. E to godme. Ko yere mane ko ma yere de mali ba. Ibe haga to munu na toro braga wakati be ide kai ala ka finala. Munu na ala loi de programmation militaire là. Munu ko mon père olu ka kiriko be to godi. A debi an ko mali kura mon père mali kura be ka jo to di lu ngolo koro munu kumbe lolu makoy. O ko de to ni balu dume. Mɔgɔ minnu sara 15 11 tɔnɔ burayi ka da la. Mon père olu ka kiriko bɛ cogo di. U ka sabali sa kiriko bɛ dadiri a b'u ka na kɛ dadiri jabire fantanw da la sa. D'accord. Aw ko Mali kura. Mali kura bɛ se ka jɔ cogo di ni kunkolo kɔrɔ minnu kun bɛ n'olu ma nali. Mon père min bilala ka sini Faransi kan. Ya Rabbi. Konimba tugula an b'a fɔ ni sangani n'a ka waleɲuman dɔn ɲamakɔrɔ ka furumuso fo Fatumata Fall ni ka musokɔrɔba yɛrɛ fo dante foli min na. Nɛgɛjuru halisa 65 50 50 on la bonsoir. Bonsoir ma Traoré. Alhaji Vieux Sidibé. Alhaji kan ngambe. Mbe ala fo ka barkada ayre dum. Basi fo kende la. Ala kana bashike bismillah vi anklo bila. Donc pour ni sanji de tuma nyola quoi. Kunu sanji en bademe bugo amajade. Musa ko te no ngati te ngo imakana nyoma ne fula de sanji ta 50 na quoi. Musa jabi santa jabi juguni antandalo juguni ga kuma la quoi. Donc ki fo ka Musa fo. Aja Vieux Sidibé. Kanga torba be fo. Wala de suru Traoré. Bashite. Ane bugula. Kulo bila ne watina. Fori be di kawe kamara ma fo Franci. Kawe kamara be mo ko sigla biya sere yankuno. Sinal Mariam. Amin amin arabi. Table jalo fo ani man ga ke min ta sera galo kita e. Kita nya mena sera ta ko ina sare. Ka fisa. Uro bi fo ga ere fo ko sebe. Basite ala ka hera ka vie. Kuma nga bi kuma ko. Awo. Abe 15 jours nyoko na bo. Awo. Oga mo sera ma no television so mo ye. Ay bora kan ga interview tala. Awo. Akan no problème mo bon ko sikir ngona bi. Nyamande. Nyama mi be mali ko na bi. Ha? Moro tisage intare ga kan so me nyama ko ni ma kwa. Ka ko do ko Vieux Sidibé. Akabu hakile ma Umaro. Ma ko dugu bleu bay na to bañ. Umaro. Anga na nyoko nake. Jeria buluma. Umaro ni yan krefe jamana do yi. Awo. Nta yoro le tado la Umaro. Ni mri Abidjan ville maka la je kana yan fala je. Skay. Non, c'est pas la peine. Mais mo bay mi fo do Umaro. Tamna argument munu bay bolo. Awo. Argument nous m'a convaincu comme Umaru. Kadamunga. Merci Umaru. Ne mer mo ka kuma ta kala je. Awo. Ay ba ko défaut de population na. Population est là ka devoir ke. Kéré na wulu dabe bla fédéral ko kuma la ko sebe. Awo. Umar ne fédéral ta kala je. Normalement. En population mo an kan ka fara ko Umar. La fin munu nyina an fe. Awo. Surtout kéré na papier munu beta. Awo. Umar ni ma ta. Ere ni demna ko kuma yere de manka. Ochen. Ida man ka do ala yere de Umaru. Ochen. No Umar ni to fene ni ke. Awo. Ki ka devoir de ke 600. Ki fene ka hakɛ mi o de kan ka ki 600 kwa Umaru. Ochen Vieux Sidibé. Me mo ye kuma me fo Umaru. Ne bolo ni problème be mbere de. Kadamunga. Merci Umaru a sebe mbere.
parce que mairie bɛ jate état fɛ mairie état baarakɛla dɔ de ye o mairie bɛ se ka population obligé Umaru obligatoire diyagoya awɔ k'aw bila ka TDR san obligatoire diyagoya i b'a sara de ko Umaru mais ni o mɔgɔ obligé diyagoya k'a kɛ nin kɛ o de ka ɲi mais n'o kɛra sisan n'o wari da ne y'a diyagoya ka Umaru k'o kɛ awɔ a fana ka hakɛ diyagoya ninnu ka Umaru i k'a ka hakɛ de k'a ye quoi o ye tiɲɛ mais Mali kɔnɔ yan nɔ an population an ka devoir min ye an t'o kɛ an ka hakɛ min fana ni ɲɛmɔgɔ fana kan ka hakɛ d'an ma Umaru ɲɛmɔgɔ fana tɛ jamanadenw ka hakɛ d'an ma quoi Umaru o cɛ vieux Sidibe ne ye aw ka intervention suivi a b'i n'a fɔ i bɛ ka TDRL min fɔ n'an k'o ma ko taxe de développement régional local jamana kɔnɔden bɛ kan ka sara normalement a b'i n'a fɔ jamana kɔnɔdenw fana tɛ a dɔn a kan ka sara cogo di jamana kɔnɔden caman yɛrɛ bɛ yen minnu tɛ TDR yɛrɛ dɔn yɛrɛ i ka kuma Umaru i ma fosi fɔ ni tiɲɛ tɛ parce que TDR ni fɛn min i b'a sɔrɔ sa dɔw b'an na olu t'a dɔn awɔ i b'a fɔ cogo min a kɔrɔ min olu t'a dɔn mais Umaru n'a ta bɛɛ dɛ a moyen bɛ état ye awɔ a moyen bɛ mairie ye ka jamanaden kelen-kelen na Umaru ni école ma kɛ ka dugu la awɔ jamana marabagaw minnu bɛ mairie la bi awɔ olu bɛ se ka jamanadenw la sensibiliser et puis a nafa ni a kan ka sara cogo min effectivement Umaru a moyen b'a ye a bɛ se k'o kɛ quoi mais vieux Sidibe radio so caman sigikun ye nin de fana ye o n terikɛ tu sais que Umaru i ka baro ka di n bɛ fana maga yɔrɔ min na sa Umaru fa Ala ye chance di an ka bi marabagaw ma télé privé baden de bɛ yen radio baden de bɛ yen nɔ min ka kumakanw bɛ kɛ bamanankan na oui a caman ba hali tɛ se ORTM ma Umaru mairie mɔgɔw bɛ se ka mɔgɔ ta a bɛ kɛ ka aw ka wagati la aw ka téléso la oui ka wagati dɔ kɛrɛnkɛrɛn k'a ta ou aw ka radio la awɔ ka na aw ka émission kɔnɔna bamanankan na ka na jamanadenw la sensibiliser Umaru ka tila ka fɛn min bɛ fɛ ka a nafa ni a saracogo ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna effectivement ni mɔgɔ ma se k'o kɛ Umaru i bɛ tila ka mɔgɔw obliger mɔgɔw bɛ se k'a sara diyagoya o y'a kɛ cogo di vieux Sidibe bon n'i y'o kɛ sisan jamanadenw fana ka hakɛ ni i kan k'o kɛ jamanadenw ye tiɲɛ don mais n'i m'o fana kɛ jamanadenw ka hakɛ ka ye Umaru jamanadenw bɛ salaya ka nin fɛn ninnu kɛ siga t'a la sinon don mɔgɔ min aw ka n balimakɛ min ne interview a don a interview a don awɔ a ye ɲininka a la ne ko a ma ne ka tɛ mɔgɔ kɛnɛ ma ne tɛ mɔgɔ dɔn ne bɛ n yɛrɛ de dɔn awɔ n ka butigi kɔnɔna filɛ don a la i ka taa lajɛ n kan ka papier min ta jamana ye min fɔ ne y'a sɔrɔ papier kelen b'a a jɛ de ka na micro dɔn da la bilen wa kuma bannen de ye quoi Umaru est-ce que mais n kan ka min kɛ ne b'a dɔn wala e bɛna ne fɛ ne kan ka min kɛ n b'a dɔn o ye tiɲɛ mais bi n ka hakɛ min kan ka kɛ ɲɛ mais ne balilen don n ka hakɛ la o awɔ parce que ɲama bɛ ladira la ɲama tɛ cɛ Umaru gitron filɛ cɛncɛn b'a fa bɛɛ gitron tɛ bali Umaru ko nin fɛn ninnu bɛɛ kan ka kɛ de Umaru k'a bila a kɛcogo la d'accord o la jamana ni jamanadenw ni jamana marabagaw baasi tɛ an bɛ k'an ka devoir kɛ o la de jamanadenw bɛ lafiya ni Ala sɔnna ma ka bɔ kuma la ni min kɔni a kɛ da la ko jamana marabaga ninnu kɔni ninnu de bɛ se ka jamanadenw la o bɛ sɔn k'a kɛ fana Umaru baasi tɛ merci vieux Sidibe an bɛ vieux Sidibe fo ni sangani na ka waleɲuman dɔn badabada vieux Sidibe wasolo ambassadeur Keita ka tɔgɔ dalen dan tɛ foli min na fo yan nɔ fo a sigida la ka kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo ne yɛrɛ grand frère an b'a fo ka barikada bɔ kelen Chérif la kɔnɔna la ni sangani na ko a sɔgɔlen don an na a bɛ k'an filɛ grand frère ka wulada foli don ka bɔ Judiba télévision kɔnɔ an kalifalen b'ala sabula an ye kuma minɛ aw da kɔnɔ ayiwa ni fili minnu yɛrɛ kumaw la k'an bilasira ka sɔrɔ hadamadenya Ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ka Musa Fɔnba yɛrɛ fini fo nin waati in na Chérif la kɔnɔna la fo ka taa se Keita ma le grand directeur an b'a fini fo ka barikada dan tɛ foli min na Judiba sanfɛ halisa nɛgɛjuru ye 65 65 50 50 ni Ala y'a nɔgɔya aw minnu ye an na jɛni ka masala kɛ kabini bi jumadonya ye n'o bɛnna ni juillet kalo tile 14 san 2023 n'a fɔlɔ da la ko jumadonyaw fɛ kuma kun tɛ yen nɔ ka di aw ma a b'an wele nɛgɛjuru sira fɛ n bɛ tali kɛ 65 65 50 50 ko maa wɛrɛ bɛ yen nɔ an wula bonsoir allo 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 an wula an wula allo d'accord Haidara an bɛ taa ɲɛfɛ halisa Musa ka bɛɛ lajɛlen fo ni ka bɛɛ lajɛlen barikada dan tɛ foli min na an y'o de fɔ nɛgɛjuru allo allo Haidara i bɛ k'an wele ka bɔra jumɛn Haidara
Haydara ambi fo ka Côte d'Ivoire ka bla jeli fo bismillah club la Djoliba TV sans feni sanganina. Ale Côte d'Ivoire. Awo. Ambi fo na kana bauke. Okay. Okay. Allô. Allô. Oui, Haydara en club la ka malien fe festival no Côte d'Ivoire ambu bla jeli fo dante fulmina ninga do Abidjan capitale yere kono kan bawo no Adjamini San Pedro ni 13 villes ambu bla jeli fo kuma si kuma ware bi no anola bonsoir. Alors, il faut. Adjarani lasi. Ok, bismillah en club la bo lasi. Ça est énergie mo ani commerçant. Énergie mo ni commerçant lui mo ke. Uga sira alanye. Uga sira alanye. Uye mo ke tuguni sa lasi. Uga sira adama je unye sana. Mo ni fi jama ko karfarayima. Awo. Ni be do ko chefo. Ni yetu. Awo. Sikati kuma ina ko lasi. Bara in karfari uluma. Awo. Wakati kunguru ni bara de do fena lasi ko fo dakan. Donc anga nyobon kasi la guerre ni jamana. Tugoro be boro ni don to ne re tabala. Campagne jume. Tugoro be boro ni na silbara ni tubabu. Campagne sigide a tikaro saba bala karasarana ne. Est-ce que mari ici ka sugo produire o se ka bankara saba kono wa. Asim kaga hadri toyro. Bashite. Amu la fasa duma de. Awo. Mais ni be antana ko chefo. D'accord. Ara kanada ko mo periwa situation de mo Jume mu bulo? A dire le mɔgɔ min ma k'u ka na maliyɛn denw ka hakɛ d'u ma. E ni ala cɛ kalo saba campagne ka jigin o sukaro ka kan a bɛ se o latunu mun na. Asimu Sugari u b'u kɔfilɛ. D'accord. An b'u dɔn ne b'u lafasa don o don mɛ bi an bɛ tiɲɛ f'u ye dɛ. Baasi tɛ. Walayi bi dɛ kurantigɛ suguya dɔ bɛ ka kɛ i b'a fɔ k'u ka kulonkɛ kɛ mɔgɔw la. Ne ni fɔnko ni ko in tɛ lamini se dugɛrɛ t'a ɲɛ sigi u kana baara kɛ yurugu la u ka santarali ninnu. D'accord. Yurugu ninnu to yen. Baasi tɛ lasi. Vraiment ka kangarimada kɛ ɲɛmɔgɔ u ka sabali u ka commerçant ninnu u kana u t'u yɛrɛ ma. Baasi tɛ. Ni Asimi k'a tɛ kuma ni ninnu b'a bila kuma la dɛ. Ni maa ti k'a kɛ ka ɲɛ a gɛn ka bɔ yen foyi ti bɔ a la. Baasi tɛ. An bɛɛ ta de ye jamana ye. O ye tiɲɛ ye. Sukaro filɛ nin ye a bɛ dilan tubabu waati dilan na si u ɲɛ yɛrɛ u k'a fɔ u ka sukaro da fɔ a bɛ caman baden ni segu ni siribala. Donc o kuma sukaro tunnen de bɛ sugu kɔnɔ la nin wagati na wa? Komi fɛn lundi i ka commerçant ninnu bɛ don k'a f'i ɲɛna o détail ninnu. D'accord. Donc i b'a kɛ ala n'a kira kama an ma kalan mais nin ko in an b'a bɛɛ kalama. Baasi tɛ lasi. Sukaro ko kɔni o période ni sɔrɔ n bolo. D'accord. Donc sukaro in tɛ se ka ban u y'a di mɔgɔ min ma u ka tiɲɛ fɔ ministre kura. D'accord. Hali n'a sɔrɔ a sigilen don a ma kalo kelen sɔrɔ. Awɔ. A t'a ka baara fɔlɔ kɛ nin ko ninnu ye. D'accord lasi. Voilà o kɔni ye ne ka bilasiraliw ye. A faamuyana ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. An ka bamanankan ma nɔgɔn. Merci. Bon lasi an bi a fo ni wagati na ka waleɲuman dɔn dante foli min na nɛgɛjuru sira ye 65 ye 65 50 Yusuf Sangare fulakɛ nɔrɔma de Gaulle de Djoliba TV News ma laban ni ala ka diɲɛ an n'o ta ni ka jamukan in sonsori yan nɔ. Anula bonsoir. Allô? Allô, bonsoir. Bonsoir, comment allez-vous? Ça va, alhamdoulilah, Traoré, sommaire. Bashir tout alhamdoulilah, et redon. Ça va, Alassane Nikel Maïga, Kalabankoura Nikel. Maïga, bienvenue, monsieur Maïga. Amba, sommaire. Amba la foga barkada alhamdoulilah. Amba. Bismillah. Ne ka bi intervention mon kan. Ah bon? Oui, ka autorité interpellé. Ku hakili to sécurité là. Sécurité. Oui. Hal sambewa. Voilà, c'est vrai que le chamanke. Ah bon? Yo mo ke ama joala.
mais u k'a lajɛ halisa u k'u cɛsiri. D'accord, gɛlɛya jumɛn de bɛ Mikael e ka jɔrɔna ye jumɛn ye? Mɛnɛka ni Gawo yan fan fɛ. Ko dagaba wulilen dɔ ye dɛ. Tuguni? Il y a trop de morts, de viols, de déplacés là, c'est vraiment compliqué. Hali bibi na wa? Hali bibi na. Est-ce que? Donc vraiment ku hakili to ala. OK. Ate ina fɔ yen dɔrɔn ni sécurité ka kan dɛ. OK. Mais ni ko wulila ni yɔrɔ min ta ka gɛlɛn kosɛbɛ. O yɔrɔ ta ka ɲɛɲini fɔlɔ ka sɔrɔ ka continuer n'a tɔ ye. Ni ala ka diɲɛ ye kɔni. Sinon a fana bɛna kɛ sababu ye yɔrɔ an ni sogo kun bɛ kɔgɔ bɔla man ko. Siga tɛ kuma in na koyi. An ni mɔgɔ dɔw bɛ ɲɔgɔn na an bɛ ka dɔw gɛn n'a fɔra ko nin ko bɛ ka kɛ a bɛ kuma di dɔw ma quoi. Voilà donc k'u janto la kosɛbɛ. Ni ala ka diɲɛ ma i ka. Voilà n'an ye dɔ kɛ ala. Voilà. Ala ka ɲɛ ka di an ma. Amin yarabi amin. An b'i fo k'i barikada i ma i ka. Merci beaucoup Traoré. Merci bien. Mikael Meiga ka bɔ Kalabankura an bɛ Kalabankaw bɛɛ lajɛlen fo ni ka barikada Yusufu Sangare an b'a jɔ wa walama min ma laban ta ni ka sonsori nɛgɛjuru ye 65 ye 65 50 ni ma laban sɔrɔla Yusufu Sangare i n'o ta an na bi ta in ɲɔngiri yan nɔ ayiwa n'o tɛ ayiwa ko wagati dafara wagati de ye wagati ye n'ale tɛmɛna ka ban o tɛ wagati n'a ma se fini o tɛ wagati ka kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo ni sanga na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan n kun kɛla kulo garisɛgɛ ye o de kun ye nin ye ni ala m'an ka jɔnya juru jɔ an na aw ni aw na ɲɔgɔn sɔrɔ tɛnɛndenw ka kuma kun wɛrɛ bɔ aw ye ka bɔ ka bin jamana lahalayaw kɔnɔ halisa ka foli di an karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen a sɔgɔlen bɛ an na bo kelen siri fila la ne yɛrɛ karamɔgɔ belebele don an b'a fɔ ka barikada ko sijan ani kɛnɛya ala ka kalifa an n'a bɛɛ lajɛlen na ka régie baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo Augustin Echobi kun bɛ yen nɔ ka fara Yusufu Sangare kan Musa Haidara Lamine Kulibali an bɛ Frank fɛnɛ fo n famana ka Tomi Frank ka Musa Sanogo fo ni jiginna sisan ale bɛ kafe kalaban wuli ka di yan nɔ an b'a fɔ ka barikada aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ wasalam. Dit à fond, le débat du soir interactif.